ni bi ne ta ke ba ke ni ta ka to yi dongo do kuradi ne ta ne kilisi tande di a kilisi tan be durusile no ngolo la ngoni do yelema o ye surgu duguti o ya yelema cugo yi sino ne kilisi tande di ne ga kilisi folo o ye kulu kono do yi o dira minnu ma mɔgɔ minnu bɛ tunga fɛ ni faamaw bɛ k'u tɔɔrɔ ala k'o kisi ka bɔ faamaw tɔɔrɔ la o kɔfɛ dun tile bɔra fɛn ɲuman bɔra ne ye nin di o dira minnu ma maa minnu joli ma ka ko hali n'u da don mɔgɔw ka kuma na mɔgɔ b'a fɔ a da bɔ a la ani jeli dɔw bɛ tile ka kule komi fali o tɛ wari sɔrɔ o ne y'o d'olu ma o kɔfɛ dun saga jigi kavi n y'o di n ko a ka jinɛ ko ninnu to yen a ka kɔɲɔmusow bilasira ne n'a taara a bɛ koja a cɛ somɔgɔw ye a bɛ koja a cɛ ye saga jigi kavi n b'a faamu wa o kɔfɛ dun n ko dugukolo ka kɔrɔ timba ye o kɔrɔ kun ye mɔgɔ minnu musow bɛ dilan tigɛ o la walima cɛw bɛ dilan tigɛ o la cɛw ni musow bɛ se ka bɛn cogo min na dilan bɛ se ka ja cogo min na fɛn sigi bɛ se ka ja cogo min na dugukolo ka kɔrɔ timba ye n y'o fɔ ten n ko ou bien i taara i ka papiye bila yɔrɔ dɔ la u t'i jate n'i ye nin kɛ u b'i kanu u b'i ka papiye d'i ma n m'a faamu wa o tɛ kilisi wɛrɛ ya n ko o kɔfɛ dun n ko kilisi dɔ bɛ yen nɔ o fana ye mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ e bɛ baara la mais njɛgɛtɛni dɔ bɛ na patron kɛrɛfɛ dɔrɔn o ye cogo ɲumanni kama a b'a fɔ k'a bɛ e débarrasser ka bɔ yen n ko c'est que patron kana se k'i débarrasser n'i b'a fɔ diɲɛ dara don jumɛn diɲɛ dara kari an ko ni Mahamadu bangena don jumɛn bangena dɛmɛ min y'a o y'a kanu min ma o y'a kanu n y'o di o ma mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ u bɔ ka di u place la mɔgɔ sɔrɔ i kana bɔ i place la e bɛ mun wɛrɛ ɲini n ko kuma na mɔgɔ dɔw bɛ yen bana b'u sɔrɔ u ka denmisɛnnin sɔrɔ i y'a faamu a degunnen don walahi suma walahi hali o don o sufɛ ne den ye banana ye dugu tilama fɛ ne y'a kɛ tulu la k'a k'a la a fari kalayalenba dugu tilama ne y'a kɛ tulu la k'a k'a la hali a ma miniti 5 sɔrɔ a sunɔgɔra n'i b'a fɔ ko tu bisimila sulakɛ kɔrɔ bɛ taa yiri sanfɛ a bɛ ŋanama a bɛ jigin duguma a bɛ ŋanama ne ko ala ne ko a kɛra ne y'a k'a la a ma taa dɔgɔtɔrɔso la bilen n'o tɛ bilahi o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ kɛ muso ma ko an ka taa n'a ye pédiatrie la mais ne y'a ça fait quoi ni ko bonyana adamaden ma kuma dɔw min yɛrɛ b'i la i b'i ɲinɛ o kɔ parce que a hinɛ min b'i la n ye farikolo kalaya jate min minɛ n ko est ce que an tɛ nin ta mobili la an ka taa n'a ye pédiatrie la mais hakili nana ye dɔrɔn n ko tulu ta ka na a ye tulu ta ka na n ko tu bisimila sulakɛ kɔrɔ bɛ taa yiri sanfɛ a bɛ ŋanama a bɛ jigin duguma a bɛ ŋanama n y'a mɔn na dɔrɔn k'a cɛ a kuncɛ la a dalen a sunɔgɔra a kɛnɛyalen filɛ nin ne nin de d'i ma o kumana n ko mɔgɔ minnu dabalilen don n ko suruku dugutigi ne ka kilisi tɔ bɛɛ bi a banna ne ni kilisi ninnu de d'aw ma n k'a kɛ ninnu kɛ naka wala o ye garisɛgɛ ye y'a faamu naka ye fɛnba de ye wallahi ne yɛrɛ bɛna taa mɔriya tournée ninnu na mɔgɔ dɔ kɛlen ka n déplacer ko taa yan fɛ n b'o ninnu de kɛ walima n bɛna taa sugu la walima n bɛna ça fait garisɛgɛ ɲini sira kɔni kan n'i bɛ fɛ dɔrɔn i ka taa i ka sɔrɔ ka na dɔrɔn i b'a fɔ tu bisimila ne bɛna bɔ naka ka taa naka ka taa ta naka ka segin ka na naka ne ko ala ne ko a kɛra bon aw filɛ nin ye ne ye nin bɛɛ fɔ aw ɲɛna sisan aw ka tila ka taa pa ninnu mun na i tila ka taa jumla kala de daminɛ yɔrɔ dɔ la k'a ta an zéro a foyi ɲɛ tɛ sɔrɔ foyi tɛ karamɔgɔ o de la ne ye nin fɔ o ye kabini ne bɛnna turabu dendi la ne ma tɛmɛ turabu 5 kan fɔlɔ 2021 ka n'a bila sisan ne ma tɛmɛ turabu den 5 kan fɔlɔ i y'a faamu turabu ye so 16 ye ne ma so 16 bɛɛ di dɛ ne ye turabu den 5 de di n ko n'i bɛna examen kɛ masa Solomana kan ni juru b'i kan na k'a sɔrɔli gɛlɛyara Adama ani Zumana ci woro la i k'a ɲimi m'a faamu wa n ko ni baloko kɛra i la i ka jumɛn kɛ i ka maliju kɛ karamɔgɔkɛ a filɛ ne bɛ ninnu de d'aw ma nɔgɔmaw et puis nɔgɔma minnu don hakikaw de don wulibali dɔnni tɛ yɔrɔ janko ye mais e bɛna a kɛ tuma min na e ka kan ka kɛ cogo di ayiwa réseau nka mɔgɔ ninnu cayara an tɛ nin da lajɛ e bɛ da lajɛli ma a tɛ ɲɛ wallahi a tɛ ɲɛ koyi réseau nka mɔgɔ ninnu cayara an tɛ nin da lajɛ a tɛ ɲɛ i bɛ mun fɔ karisa dɔ ye nin dalu in bila réseau kan ne bɛna nin kɛ ne da mɛ nin na dɛ ne da mɛ nin na n bɛna nin kɛ dɔ ye nin bila réseau kan ne bɛna nin kɛ e bɛna bila i dusukun min na ne da mɛ nin na n bɛna nin kɛ dɛ ala ko n sɔnna i da min kan i ka danaya in kama ne sɔnna n b'a jogo jaabi nka nin fana y'a dɔ ye dɔ fana bɛ k'a ta fɔ yan dɛ an t'o lajɛ n'a ni sababaw bɛna taa réseau kan mɔgɔw tɛ e b'a ye réseau kɔ ka di n yɛrɛ b'a kɔnɔ ye ne ka pusa e ye o e bɛ k'i ka forfait jeni ka ne ta lajɛ ne m'a kɛ fu m'e ta e bɛ ka forfait jeni
e forfait min jeni iya jini anafa bina jeni munne e dalu fe woro e ma ke e de perdi la mais ni e dalu ke sila igayna hanga hayde duga mo do naka die kana ka fiu hanga ta alaka mamadou olu de te ay kilisi minu dinin te ay trois de minin te wa qur'ana fle na mena dawma alhamdulillah ivo nam sira mo gonya mamay ivo nam sira manye mamay